Nega kanya wolofla sangata anisheki usera renouveau kumaso kono ya no foli ni wale nyumando obebla katadi on la jabara kilingilina bela jelema o mana kewero ni wati konna la ame befu ka bela jeli wale nyumando ka fo renouveau so mara kuna foni ni yake na sigili ko kunnafoni tɛ dugu min na o ye dibimayɔrɔ ye walasa anw kanubagaw ka se ka bɔ dibi la anw de layidu ta aw ye k'a fɔ an bɛna nin kɛnɛ sigi aw ye ni o bɛ tali kɛ renouveau matin na ka se ka aw ka sɔgɔmadafɛ kunnafoniw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma min b'a to aw ka kunnasiri o bɛ ban pewu aw ka tile journée kɔnɔna la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye aw minnu bɛ yen nɔ ni sanga kɔnɔna la ko aw ye aw ka cakɛyɔrɔw lasɔrɔ ka ban sɛgɛnbali ɲinɛbaliw ni heure mana se dɔrɔn u b'u ka telew bila renouveau la an b'a fɔ aw ma k'aw ni ce aw ka danaya la renouveau télé sugantili la aw minnu fɛnɛ bɛ sɔgɔ anw na don o don sɔgɔnɔnaw la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an ma ɲinɛ mɔgɔ si kɔ an lamɛnbaga jamakulu an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma radio renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma radio ɲɛlɛnni ka bɔ segu an bɛ segu n'a lamini ka foli kɛ radio bɛnkan ka bɔ kɛrɛwani radio tiɲɛdugu ka bɔ jura radio futa ka bɔ yanfoyila radio bɛsago ka bɔ kucala radio kanaka ka bɔ joro radio kumakan ka bɔ bila radio jigiya ka bɔ san radio naro samaya ka bɔ ɲɛwuleni radio dame ka bɔ bɔrɔn radio fasokanu ka bɔ Welesebugu, Radio Nchiba FM ka bɔ Kati Falajɛ, Radio Nema FM ka bɔ Kasaro, Radio Tolérance ka bɔ Mopti, Radio Miracle FM ka bɔ Buguni, Radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu, Radio Altakadum ka bɔ Sikaso site internet Mali Bamada ka bɔ Fransi, ka taa se anw ka bɔlɔlɔ lajɛbagaw ma ni o bɛ page Renouveau FM, Renouveau Télé ko fɔ ni u sɔgɔlen anw na ni sanga kɔnɔna la. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ k'i bisimila. Bi ye araba ye août kalo tile 4 san 2021. Sɔgɔmada in na i n'a fɔ don tɔw la fɛnɛ kunnafoni kolo girin cɛman bɛ an bolo kɔrɔ nin jɛmukan in kɛnɛ mana sigi aw mɔgɔ bɛ jɔ kunnafoniya minnu na a bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la a ye aw bisimila ko baroja ye baro ɲɔgɔn tigi ye sɔgɔmada in na aw ni fulakɛ wɛrɛ tigi bɛ ɲɔgɔn na Idrissa Sidibe Janjo Masa ale bɛ yan nɔ ka don kibaru lase aw ma Janjo i ni sɔgɔma Fata i ni sɔgɔma Janwali awale jam sa hɛrɛ kori hɛrɛ sa baasi t'i la an b'i fo ani an bɛ an lajɛba bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ sango y'a fɔ cogo min na minnu t'i sɛgɛ u t'i ɲinɛ u bɛ soli ni ka u ka dɔ ka u ka télé bila renouveau télé la ani ka fɛɛrɛ wɛrɛw tigɛ ka lamɛn radio sanfɛ Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sango an bɛ samiya min na anw sɛnɛkɛla warabaw i b'a dɔn san b'a sɔrɔ an sera foro kɔnɔ ka ban dɔw bɛ kɔrɔsiyɛn na dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛ laburu la nka minnu bɛ retard la dɔɔni olu bɛ sidon na Janjo halisa samiya janfana dɔɔni ou bien ɲinan samiya ayi samiya siko ye si kolokololenw caman bɛ yen sisan waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kama o de y'a to ɲininikɛlaw ye bayɛlɛmaw caman kɛ i ma ye Amadu ninnu bɛ kuma caman na yan nka anw bɛ cɛsiri la foro kɔnɔ yan nɔ a ma nɔgɔ ala ka samiya ji ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Janjo Masa kunu kɔni sanba nana Bamako district kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ ji kɔni a ye kɛɲɛ kɛ Bamako sigida dɔw la fɛn min kɔni o kunnafoniya tɔw ye o na se ka di kanubagaw ma bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ kunnasiri la ko yalima an fɛ yan nɔ jamana in kɔnɔna la kasolataga o tɛ ka kɛ koba ye mɔgɔw bolo wa yalima maaw bɛ ka jateminɛ k'a fɔ kasolataga est-ce que danbe tiɲɛ don an fɛ yan nɔ wa sɔgɔmada in na anw bɛna hakilina miiri kɛ a kan anw ni Isa Kaba Sidibe o kɔfɛ fɛn min ye gouvernement ma ɲɛmaa ye Choguel Kokala Mayiga ale kɛlen kɔrɔ k'a ka fɛɛrɛ bolodalenw ko olu bɔ k'olu da CNT maaw ɲɛkɔrɔ ni bolokɔrɔta yɛrɛ kɛra a ye ni o bɛ plan d'action ko fɔ yalima plan d'action présentation kɔfɛ fɛn min kɔni ye école karamɔgɔw ka lafasatɔn ye u b'a fɛ ka mun de kɛ o hakilinata ye jumɛn ye sɔgɔmada in na an bɛna kuma di Usman Almudu ma ka bɔ synergie kɔnɔna la ale ko ko laseli bɛ ale fɛ anw ni Mahamadu Kan bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ radio Tiledu la Mahamadu Kan ale yɛrɛ ye kunnafonidila ye Idrissa Sidibe Janjo Masa ale bɛ yan ka don kibaru lase aw ma Alexis Kalambiri Hawa Daɲogo Sori Ibrahim Diallo ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ yan sɔgɔmada in na o kunnafoniya bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an y'o de fɔ ni kɛnɛ mana sigi aw ka kunnasiri o bɛ ban pewu Amadu El Konare ale ma se ka kumaso la sɔrɔ sɔgɔmada in na anw ni Janjo Masa ale de bɛ ɲɔgɔn bolo ka se ka baara in kɛ an bɛ baaraw yɛrɛ daminɛ sisan ni wagati boloda cogo ye o ye météo ye
wakati ale bolo da chogo fleni anga marabolo konnala nogo bina da kabala mali marabolo kilingilina bela jelin kono samia fefien obena chi anga marabolo kilingilina bela jelin kono fien mini o fangatina na bonyo ko sobe fem koninye gongombulunye obena ke marabolo flala ina fodon tola kidal anita udini mimena ke sibabuye oluka yoro jam fleli kilometre duru kata bla wolon vla bonyon kola gele abi do la ka sibabuya ke gongombulunye mali fanto fe gele afushi kontena na do yelula ola big legaina marabolo munu mesiku sigini sanko ye oyesika so joila kuchala san banyangara gawo mopti kata se segu ani tomboktuma ola klela fanato dunin ko fe wal mashuina marabolo mun mesiku sigini sanko ye oyekita kulikoro buguni nyoro nara ani kai fem koni kligaina finten hakeya ye awena jigin ko sobe anga marabolo kelingelina kono fem koni kai kawye oluka finten hakeya obeke digere bisaba ani sabaye kulikoro oluta beke digere bisaba ye siga soko fino kligaina oluka finten hakeya be jingana digere muwa ani shekina feme siwi oluta beke bisaba ani kelenye moptika oluta be yelengata digere bisaba ani worola tomoktu oluta beke bisaba ani wolonvlai gawo ko fin kligaina oluka finten hakeya bi jo digere bisaba ani shekina kidal oluta be yelengata digere binanina menaka oluta beke digere bisaba ani wolonvlai tawdeni oluta beke digere binani ani naninye buguni ko fin kligaina oluka finten hakeya beke digere muka ani shekinye fem koni kuchalae oluta beke muka ani konontonye kitakaw oluta bi jo digere bisaba ani kelena femi nyoroye ani nara oluta beke digere bisaba ani sabaye duwanzan kaw oluta beke bisaba ani woroye femi sankaw ye oluta be jingana bisaba ani flala banyangara oluta bi jo digere bisaba ani durula joila kaw kligaina oluka finten hakeya obeke digere bisaba ye Bamako district konna la noko benada kabala samia fe finya bena chinga finya fanga ote bonyo ko so fm koni flelu ye gele afoshi kontena na do ola sanko buludale no big legaina kokura wal mashufe Bamako district kono ola legaina finteni hakeya obeke digere muka ani konontoni Bamako na lamini so komalaina kene chira nege kanye woro temeleni sangatan konontoni klebe na bi Bamako na lamini na nege kanye tan sheki mana temeni sanga biduru ani woro ye ni wakati buluda chuwe bi araba so komalaina kadi auma akunye au kasika au tani au bladon kerenkereni yala ni samia ina sanjiko la halao akasika oludo mimbatu bela jele meseka ijanto yerala ki takayoro makara yani san o wulili kumache ko alaka bi araba kile heredi ambela jele masisa donc ibaru bena lasi au majanjo fe Janjo masa mestra dima ikatemeni donki baru fanta ambifo ani amba lajaba fana bela jelen fo sango ya fo chogo mina ka be bi araba dunya yere ma mi ikado utukalo kile nani samba fla ani mugani kile nege nyewulun fla dana yarle ni sanga muga ani woro ni sanga ina sugu konna na kumantu masigi jobugu sugu ulu bela jele bi ami do ke ka fo jwa jobo bela jele alaka jwa ja kusobe ka fo ko bismillah bi donki baro ulu kenna na hakilla jigina kuma wadamo dombo amina ndasi munuma bidonki waru hakki ambayira la ka fo mi ye tarnika sigi hukumu konnana kumana siraba kan kasara do kera sawiye kama binani ulu bone unina mimbita ma bisaba ani sabala ulu fana sebe koro jokina kosobe ani kado ka fo mimbi talike maworo chamana ulu konni sebe koro nyana ni kera yorola mina bi benke bugu ko fo segu sirala zambugu yere alena korlalla segu ani kado zambugu ta kilumugan obunyangula kabiki baro de la ministry min yashinendo an kasara ko kunga kibara nyana bolima ali ikunshi yeno ane jamakulu wero minaka ko fana fino mimbi talike ka do wulika jodo kon kera sababu ye nika ka tama niku ke ka nisongo ya iraka fo de kumbabe uka lakana balia kama minaka ko fana wula ka chaya niye kibara wula kumbaba ye amina misama woro la do munu koro ka fo ko bismillah renouveau songmada jona kibara ulu keneka
inafo anye afoye etugomina kunu kabo no ye tarata ye min bena ikaro min ni abe utukalo ale kle saba kufo min bi talike compagnie mi na fama ko erinyono negenye tan wati olu kon to mi kabo ikaro mako ki kunshi sigu ka uni camion do no ye ditondo o nyan lasoro o kera sababu ye min bita masigiro ma binani bunangula inafo kuna fono ya di tugomina olu beladele bone unina ma bisaba ani olu fana sebe koro jokina ni kuinka kosobe kibara wal watimuna ulu kon lasira ministry mi ni ale nyesinendo anka seraba ko kungango kibara ani taniga sigi nyana bolima ale ni jamakulu do wi kunshi kado kafo wale jugu nyere no seraba kan kasara yi akero ula nga kenenka mimitalike sigu ma nyama fana chamana uni ministry u konye kumana ulika joke wala sakata banabato fana nika unyeda uka mimitalike ni kibara la wala lu kera ang barmake minu bitalike Bakari Sidibe ale fɛ. Compagnie de transport be namba fama air nyono ale ni camion diton do kalanso na ɲɔgɔnna mun sen fɛ mɔgɔ caman ni tora la ani dɔw fana banana ka kɛɲɛ ni lakanabaw ani dɔgɔtɔrɔw ka kumaka ye maa 40 bɔɲɔnko o de ni tora la ani maa 30 minnu jogera wa dɔw yɛrɛ ta ka jugu kosɛbɛ ni accident in kɛlen kɔfɛ Segu gouverneur n'o ye Alassane Traoré ye ani maaba caman olu kɔni y'u senfa ka se accident in kɛyɔrɔ la n'a kɛra dugu dɔ kɛrɛfɛ an bɛ min wele ko Bengebugu maa minnu tun bɛ accident kɛnɛ kan olu y'a yira k'a fɔ accident sɔrɔla k'a sababu kɛ maa min tun bɛ ka camion boli k'ale kɔni ma se ka camion in matarafa sigida faamaw bɔlen kɔfɛ accident kɛyɔrɔ la ministre min ɲɛsinnen bɛ sirako ma maaw lakanali fo ka taa se protection civile fana ma olu fana y'u senfa ka taa se accident kɛyɔrɔ la u bɔlen kɔfɛ maa bananenw u taara ɲɛda olu kan hôpital régional ɲanankɔrɔfɔnba kɔnɔna na Segu ta minaka kaw fino amayira ka fɔ ka bɛni lakana baliya kɛle kɔni ni ka minaka ana marabolo ni ko sɛbɛkɔrɔ sɔrɔ kosɛbɛ min bi tali kɛ minaka a kulumu n'olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ sodi civil ye ka se kulu wɛrɛ ma n'o k'a ma ko mouvement alkafia olu fana ye u ka nisɔngoya kɔni ni ka u bɔ k'u yira ka yira k'a fɔ u bɛ waati min na i ko sisan dekun sɛbɛkɔrɔ bɛ u kan ni ka sababu kɛ min ye u ka sigida kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen na bingani walew bi ta ni ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ tanika segin kɛbaw olu ma ni o kɛra sababu ye min bi tali kɛ minaka kumana min bi tali kɛ sigida mɔgɔw u ka wuli ka caya ka ɲɔgɔn lasɔrɔ u ka yɔrɔ min n'a fɔ ma ko place de l'indépendance k'u ka nisɔngoya sɛbɛkɔrɔ yira kosɛbɛ ani ka dugu ni ka tanika seginw bɛɛ lajɛlen lajɔ min bi tali kɛ sanni feerew fana k'u bɛɛ lajɔ nin kibaruyaw bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan min bi tali kɛ kunnafoni so ale an ka ciden min bɛ yen ale seereya dɔw sɔrɔ an ka jɛ ni ka an ɲamada o fɛ an bi ka dɔ sigi ni ka na Bamakɔ yan nɔ min bi tali kɛ ntɛnɛn na utukalo tile 2 san 2021 Dr Shogel Kukala Maïga n'ale ye furancɛ fanga ministre ɲɛma ye ale kun bɛ conseil national de transition ale cɛdenw ɲɛkɔrɔ a kɔni nana ni a ka baara bolodali cogo kumana ka na ɲɛfɔliw kɛ u kow kan hakilila jiginna min bi tali kɛ Dr Shogel Kukala Maïga la a kun ye nin gafe ni ka a di conseil national de transition a cɛdenw olu ma kabi juma u ka taa jateminɛw kɛ a la min bi tali kɛ ntɛnɛn kɔnɔna a ka ca lɛri caman ye u dira donna nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen la bali minnu ni olu bolodalen do gouvernement in fɛ fɛɛrɛ minnu ni dabali minnu n'olu fana tigɛ bɛ u fɛ o kɔni kɛra sababu ye min bi ɲininkali caman ni ka o kofɔ k'o bɔ conseil national de transition ale cɛdenw ni ka o yɔrɔ ni k'o ɲɛsin Dr Shogel Kukala Maïga ma a fana ye jaabiw caman ni ka o di baara ninnu kuncɛra ni kalata ye maa 102 olu bɛɛ lajɛlen kɔni zona ni ye i ka dɔn Dr Shogel Kukala Maïga premier ministre a ka nin plan d'action in ma maa 9 olu kɔni bɛɛ lajɛlen ye u yira u minɛ nin baara in na sabu olu ka jati la u ma taa fan jɔnjɔn ni ka o ladɔn a la maa 2 olu kɔni ye u ban peleketo nka bɛɛ lajɛlen fana y'i ka hakilina di nin ko in kan minnu zɔnna ani jigiya ye min ye olu y'u sinsin o kan maa 9 minnu fana bɛ yen n'olu kɔni ma u kumana u ka hakilina yɛrɛ di a ko kan olu fana ye u ka hakilinaw ka o di maa 2 olu fana bɛ yen k'a fɔ olu kɔni ma sɔn Dr Shogel Kukala Maïga ka baara boloda cogo ale kwa nin baara ninnu n'o bɛ tali kɛ nin ko in sen na min bɛ tali kɛ kibaruyaw caman na u da donna o ko la kosɛbɛ an ka kunnafoni na n'o bɛ Malik Jalo ale ko fɔ a ye kibaruya minnu salo ka an lasɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ
Shogel kɔni ye kuma ta a ka ca ni ɛri 2 ye walisa ka ɲɛfɔli kɛ wasadenw ye a ka baara bolodalenw kan. Wasabulon kɔni sɔnna a ka baara bolodalenw ma nga wasadenw bɛɛ lajɛlen ma sɔn a ma. Fila bɛ yen nɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ma sɔn Shogel ka baara bolodalen ninnu ye. O de y'a to u ma sɔn ka kala ta a ye. Fɛn caman bɛ yen question de poselen fɛn caman fɔra da la an bɛna nin kɛ an bɛna nin kɛ hali depuis discours don n'i ye discours lamɛn a ye fɛn caman fɔ discours de kɔnɔ ka sɔrɔ o tɛ PAG kɔnɔ o dunna pourquoi a bɛɛ tɛ don PAG kɔnɔ ɲɛ kelen ye parce que sisan an bɛna baara nɔ min ta fɛn minnu bɛ PAG kɔnɔ an bɛn'o de lajɛ est ce que nin kɛra est ce que nin kɛra est ce que nin kɛra ni minnu dun fɔra verbalement an tɛna se ka olu jati minɛ bilen donc ne bolo baara ma dafa fɛn caman kan ka fara baara in kan. Jɛnɛbu Jara ani Ame Fune olu dɔrɔn tɛ wasadenw ye minnu ma sɔn kosɛbɛ Shogel ka baara bolodalenw ye. Mɔgɔ 9 wɛrɛ bɛ yen nɔ u m'a fɔ k'u b'a fɛ u m'a fɔ k'u t'a fɛ n'a bɛ wele abstention. Olu fana y'a yira k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ Shogel ka baara bolodalenw jɛ. Ne y'a faamu k'a fɔ n ko culture jɔyɔrɔ ka dɔgɔ kosɛbɛ a ka PAG kɔnɔ alors que il faut k'an ka ɲɛmɔgɔw k'a faamu k'a fɔ ko jamana foyi tɛ se ka jɔ jamana foyi tɛ taa ɲɛfɛ k'a sɔrɔ a m'a tintin a ka culture de kan fɔlɔ donc ne y'o de faamu o de la ne ye abstenu. Wasabulon mɔgɔ 121 na 102 kɔni bɛ yen nɔ olu ye kala ta Shogel ka baara bolodalenw ye. O kɔni y'a yira k'a fɔ ko gouvernement ye gafe min yira olu la o kɔni bɛ malidenw ka miirilaw bɛɛ lajɛlen ta. Shogel ka plan d'action gouvernemental ni vraiment plan ɲuman don parce que vraiment a ye Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo cogo a y'a bɛɛ don a kɔnɔ maintenant problème ye mun ye comme mɔgɔw b'a fɔ c'est que Mali la hakili ɲumanw caman bɛ an na mais mun ye problème o ye application de ye anw mun ye sen tɛ an y'a fɔ a ye an y'a voté dɛ mais an b'a suivre de près. Baara 4 de bolodalen no gouvernement bolo kalo 7 nata ninnu na o dɔ ye lakana ye fo ka taa se yɛlɛmali doli jamana yɛrɛ taabolow la n'a bɛ wele refondation ani san 2022 kalataw fo ka taa se mara yɛrɛ kɛcogo ɲuman ma nin baara bolodalen nu kasabi kɔni bɛ t'i jɔ fo miliyari 250 la. Nin tun ye Malik Jallo a ye kibaruya minnu lasɔrɔ ka bɔ Conseil national de transition i k'a dɔn o jabala la n'a bɛ CICB ni ka o kofɔ. Kunnafoni ko nasiraw la an b'a yira o la k'a fɔ an ka jamana jɔyɔrɔnankoba dɔ ye min bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya jamanadenw bɛ se ka ɲɔgɔn lafaamu cogo min na walasa ka da don o kɔrɔfɔ la min ni o bɛ tali kɛ i k'a dɔn lafasa tɔnw na olu jɔda ka bon ko la kosɛbɛ o de y'a to olu ni i k'a dɔn k'a fɔ u ka jɛbaɲumankɛ tɔn dɔ ni a bɛ communication non violente ni ka o CNV o kofɔ olu ye fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ ka sigikafɔ dɔ ka o labɛn kuluba dɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ ni o bi tali kɛ INTM ani SESTEM o baara ninnu yɛrɛ ninnu donna Bamakɔ Mali faaba la min ni o bɛna tarata yɛrɛ ma kalo tile 3 a bi to sen na fo ka se araba ma kalo tile 4 kalo san 2021 o y'a yira k'a fɔ u ka laɲini bi boli fɛn min kan o ye gɛlɛya minnu ni ani ɲɔgɔn faamubaliya minnu ni olu b'an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ walima kuluw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn lafaamu cogo min na ani ka laban tuguni o kuma na min bi tali kɛ bɛnkanw ani bɛn badabada u bɛ se ka kɔrɔ don cogo min na ka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen sen na u ka nin wulikajɔ in u y'a yira k'a fɔ olu bɛna kumaɲɔgɔnyaw kɔni labɛn kɛrɛnkɛrɛnnen na kuluw ni ɲɔgɔn cɛ walasa gɛlɛya minnu ni k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn faamubaliyaw ni k'a dɔn min ni o bi tali kɛ jamanadenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka kuma na yafa ɲɔgɔnmaw bolola cogo min na ka baara in bila o minɛ kɔnɔna na an ka kunnafoni ɲina ni o bɛ Ema Fifamɛ Nunawo ani a ka jatala Zakare Umar Keita olu ye kibaruya min lasɔrɔ ka bɔ nin kɛnɛ kan ka jɛ ka ɲamadaw fɛ. Goshi. Ça va?
2 minutes. Banade. An bi aw ladɔnniya k'a fɔ tani ka segin fana ka gɛlɛ Bamakɔ Mali faaba la bi kosɛbɛ. O kɛra sababu ye kuma dɔw la min ni o ye sira dɔw ye ka olu latigɛ. O siratigɛ min bɛ filɛ nin o bɛ ka gɛlɛyaba la nati min bɛ tali kɛ sanni feerekɛbaa dɔw olu kan. O kɛra sababu ye min ni o bɛ tali kɛ kibaruyaw ni kunnafoniyaw ye ni ka o wulikajɔw k'o boloda. Dɔw kɔni bɔra ni ka u ka hakilinaw yira k'a fɔ siraw tigɛli bɛ ka kɛ sababu ye ka dekun lase u ma. O sango kɛrɛnkɛrɛnnenya na min bɛ Bamakɔ yɛrɛ ale jɔaba ni ka o kofɔ u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Woninda. Ni gɛlɛya ninnu kɔni bila ma kɛlen don ni ka kuma na kunnasiriba la k'o lase maa minnu ni olu ka baara ye feerew ye. O ka yira k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye ni ka u kɔni bali ni k'u ka kuma na sannikɛlaw k'olu caman ni ka o lasɔrɔ. An ka kunnafonidiso ɲɛmaayaso ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bila ni ka taa sɛgɛsɛgɛliw bila ni ko kɛ nin ko in da la. O bɛ tali kɛ Aminata Baco Kone ani Mantala Watara. O ye kibaruya min lasɔrɔ ni ka o kuma na an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. Dɔw ye tomati feerela ye, foronto feerela, walima su feerelaw. Kumalansurunyala, nafɛn feerelaw minnu sigilen don nin siraba in kan n'a yɛrɛ bɛ Bamako suguba cɛma. Ka kɛɲɛ ni nin sigili ninnu ye, n'a yɛrɛ tɛ sariya kɔnɔna la. Sira bolibagaw yɛrɛ tɛ se k'u ka boli kɛ tuguni ka ɲɛ. Jango ni samiya in na a ko ɲɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ ni siraba bolilikɛlaw ma nka fana fo ka taa se a feerekɛlaw yɛrɛ fana ma. Se yɛrɛ de t'a ye kɔn tɛ gitɔrɔn tɛ feerekɛ yɔrɔ parce que k'a bɛɛ bɛ sɔrɔ a la bi nata la Ala ka se ka yɔrɔ nɔgɔya an bɛ se ka bɔ gitɔrɔnda la vraiment gitɔrɔnda la feere a ma nɔgɔ. An n'an denw kɔni bɛ si bila Ala ma de la ni gitɔrɔnda in na yan yɔrɔ la. Feere wagatanya de b'an na an se ka baara fosi kɛ o de ka b'an bila an débrouiller ka n'an sigi gitɔrɔnda kɛrɛfɛ yan yɔrɔ la. Ni feerekɛla ninnu kɛrɛfɛ maa wɛrɛw fana bɛ yen minnu bɛ jago wɛrɛw kɛ nka danfara la olu sigiyɔrɔ lakodɔnnen don wa u bɛ impôt fana sara. Parce que an bɛ bitigera an b'o location sara an bɛ impôt sara bon olu dun u tɛ sira impôt ko kuma kɔni tɛna se ka fɔ la i n'a fɔ k'u bɛ location sara. Donc gɛlɛya caman b'a la parce que u bɛ sigi gitɔrɔnda la an ka bitigidaw ɲɛfɛ hali n'an ka mobile nana an ka livraison mobile mana na k'u bɛna minɛn jigin pour que u k'u ka minɛn pousser an ka se k'an ka minɛn jigin a bɛɛ gɛlɛya b'a la. Hali ni o y'a sɔrɔ ko ni feerefɛn fitinin ninnu bɛ kɛ sababu ye ni muso ninnu ma u k'u dayirimɛ sɔrɔ u bɛ gɛlɛyala caman lase siraba kan. Komi a bɛ se ka kɛ ninbɔ komi a bɛ se ka kɛ senkari komi a bɛ se ka kɛ bolokari. Komi a bɛ se ka kɛ yɛrɛ banali tɛ k'a la a bɛ se ka kɛ foyi tɛ ye mais ni embouteillage bɛ yen n'i ko k'i bɛ sira ɲini ka bɔ maa caman i n'u bɛ se ɲɔgɔn ma kuma caman b'a la dɔgɔyalima b'a la fɛn bɛɛ b'a la mais an b'a ɲini u fɛ u k'a faamuya gitɔrɔnda feere sariya tɛ u k'a essayer hali n'u bɛ don sugu kɔnɔ u ka taa feere kɛ sugu kɔnɔ ka gitɔrɔn to an bolo an bolimafɛntigiw ninnu an ka se ka baara kɛ lafiya la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kasara ye. Ni dekun in kɔni ma se a banyɔrɔ la halisa bari a bɛ sen na a bɛ san dama dama bɔ wa jamana marabagaw ye fɛɛrɛ minnu bila sen kan o ma se ka dankari a la. Jamana marabagaw ka fɛɛrɛw ma dankari nin gɛlɛya in na wa Woninda kelen tɛ an jigi b'a la k'a fɔ mara kɛbaaw na faamu caman sɔrɔ a ko la kosɛbɛ. Aminata Baco Kone ani min ni o bi Mantala Watara olu kɔni ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka faamu caman ladi an ma. Kunnafoniko nasiraw la an b'a yira u la ka bɛn ni min bi tali kɛ wulikajɔ ni o ye ka yirituru ni ka u kɔni kɛ i k'a dɔn wale min bi kɛ sababu ye ni ka kumana a cari jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la Bamakɔ sigidaba sabanan olu y'u ka yirituru ni ka u kɛ ntɛnɛndo hakilila jiginna Kuluba n'a bɛ komini sabanan ko fɔ u ka nin yirituru in senfɛ minisiriso min ɲɛsinnen don an ka i k'a dɔn k'a fɔ saniya ni bɛsɛya kuntalajan kunkan kibara ɲɛnabɔli ma ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ in kan o
kɔni y'a yira k'a fɔ ni wale in kun ti dɔwɛrɛ ye ni ka jamanadenw ni ɲɛkin ka don yirituru o la yiriw turulen fana kɔ mɔgɔw k'u hakili to a la k'a fɔ yirituru kɔni ye ko la ɲuman dɔ ye nka ala kun ɲuman ani laɲini ye min ye o ye ka hakili to yiri ninnu o la ni wale in kɔni kɛra sababu ye o kumana k'a yira komini sabanan Bamakɔ kɔnɔna na k'a fɔ maa o maa bɛ o kumana ni i ka wulikajɔ o ka kan ka bɛn yirituru ma sango ni waati ninnu na ani ka se ka yiri ninnu ni ka u tɔbɔtɔ an ka kiribara ɲinina Amadu Jara o ko o kumana waati wɛrɛw la ale na ni o kunnafoniya tɔw olu ye Fanta Tomota o kuma sera ka kibaruya la kumaba minnu ni k'u lasɔrɔ ka bɛn ni waati ma ti cɔ o bi tali kɛ ninnu na ni ala ma basi kɛ o kumana tako filanan na kibaruya wɛrɛ minnu n'olu bɛna kɛ ka laseliw kɛ an na o fara nin ko ninnu kan. Idrissa Sidibe an bɛ i fo ni donkibaru ta ko fɔlɔ ka kɛɲɛ ni o baara kɛcogo ɲumanw ye sisan an bɛ an sɛnsɛn ka taga Sori Ibrahim Diallo fan fɛ i n'a fɔ n y'a fɔ n dontɔla cogo min na janjo kunu taa ni ka segin kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ Bamakokaw bolo san kɔni wulila ka maa minnu to u ka cakɛyɔrɔw la maa caman donna fo su kɔrɔbalen u ka so ka sababuya kɛ sanba de nana donc sira caman bɛ yen nɔ olu tun tɛ ka se ka bɔ sabula ji ale kɛɲɛ kɛ sɔgɔmada in na an t'a dɔn Sori Ibrahim Diallo ale bɛ Bamako sigida kelen mun na nka anw nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Asi Damele bɛna nɛgɛjuru bamba Sori bɛna taa ni ka segin kunnafoniyaw di an ma.